te Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله أم بديت في شرف الله جبا ما أوفوك ولي من دون كدل الله سبحانه وتعالى في على كهنا ناكا كشنا كبركة على كوجدي كوشيان نوكلنا بلا جلنكا شهر الربيع الأول دوم باكالو أتلتاني فلا نوبي بألا كربك بانيني ما نانكوا ما مولد النبوي o hukumu kono kẽeba jamiyatu ansardin tondew u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn san 2019 ma novamburu kalo tile 9 k'u ka nisɔndiya n'u ka farifoni yira alakiraba ka bangini ko la kẽeba dugu kɔnɔ u ye wele bila karamɔgɔ min ma o de ye elfuseni jakite ka bɔ tabakoto kẽebakaw bɔra ka caya k'a kunbɛn kabi dugu kɔ kan kɔrtɛji belebele ni ka kẽeba dugu cɛci ka taa tɛmɛ misiriba da fɛ fo ka taa jamiyatu ansardin jabala la ka taa bisimilaliw bɛɛ lajɛlen kɛ tɔn ɲɛmɔgɔw ye taarɛ kumakanw ta ka Elhusen Jakite sɛgɛrɛ ni ka bisimila a yɛrɛ sɔrɔla ni ka bonyaw kɔmasegin ni dakurunya damadɔ ye ka lase naba jama ma jamiyatu ansardin karamɔgɔw ka laada do n'u bɛna wajulu kɛ dugu min na u bɛ taa a alimamibaw fo ni ka dugutigilakaw fo o hukumu kɔnɔ u taara kɛɲɛba dugutigi fo ka waleɲuman dɔn maningala to ka u nakun fɔ a ye n'o ye alakiraba ka mawuludi ko ye dugutigi ye u bisimila dugu kɔnɔ k'u taarɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u sɔrɔla ka taa quartier 3 la ka taa alimamiba fo a yɛrɛ ka du kɔnɔ o duwawu don n'o fatiyataw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ u nana monsieur le maire fo n'o ye kɛɲɛba maire ye Musa Kamara nisɔndiyakan minnu bɔra monsieur le maire da Musa Kamara ka lase an ka jɛ k'olu seereya donc fɛn min ye alakira ko ye donc o kɔni mɔgɔ mɔgɔ n'i ye silamɛ donc nin kɔni k'a fɔ k'an b'a kɛ fɛn wɛrɛ kama an b'a kɛ diinɛ de kama donc fɛn o fɛn n'i y'a kɛ diinɛ ko la i y'a kɛ ala de kama donc an b'an karamɔgɔw fo Cherif Usmane Madani Aidara fo Bamakɔ a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fɔ parce que nin ye silamɛ bɛɛ ka kɛnɛ de donc o hukumu kama an bɛ bɛɛ fo Kɛɲɛba Ansardin silamɛ Mali diinɛ bɛɛ parce que Mali bɛ situation min kɔnɔ bi je pense que mun bɛ se k'an b'a kɔnɔ o ye duwawu de ni kɛnɛ sugu ninnu de bɛ se k'an b'a kɔnɔ donc il faut que silamɛw bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka duwawu kɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ka duwawu kɛ duwawu bɛ kɛ a bɛ se ka minɛ mɔgɔ min sɛbɛn mɔgɔ tɛ ala ye k'o dɔn donc o de y'a to an b'a ɲini bɛɛ fɛ pour que jamana in a bɛ se ka basuma a bɛ se ka basigi an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka daminɛ Kidali ka na fo Kɛɲɛba yan ka bɔ Kɛɲɛba ka taa bila fo Tilebe ni Bafin donc Mali ka basigi Mali ka suma ni Mali sumara an bɛɛ ka hɛrɛ bɔ de kɔnɔ donc o de y'a to ɲina mawuludu Kɛɲɛba an y'a sigi ka ɲɛnamaya ka kɛ pour que Mali bɛɛ ka ye k'a fɔ Kɛɲɛba silamɛw fana Kɛɲɛba Amsar mɔgɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen u tɛ sunɔgɔ la yan u bɛ cɛsiri min na Mali kɔnɔ diinɛ ko in na pour que jamana in ka basigi ka yira bɛɛ la parce que an y'a ye an ka diinɛ baarakɛla minnu b'a nɔfɛ diinɛ la u bɛ baara la yan mais a dogolen don donc n bɛ se ka bɔ kɛnɛ kan f'an k'an ka telew invité k'an ka arajow wele ka na donc u k'an bɔ dibi la u k'an yira diɲɛ na u bɛ cɛsiri min na diinɛ ko la yan vraiment ka yira bɛɛ ka ye Mali bɛɛ ka ye donc diɲɛ bɛɛ ka ye o de y'a to ɲinan ta an y'a laɲini n'an ma dɛsɛ an b'a fɛ tele mɔgɔw ka na ka couverture kɛ donc ala y'a kɛ aw nana donc an ta ye foli de k'a lase Kɛɲɛba service technique bɛɛ lajɛlen ma parce que nin ye Kɛɲɛba bɛɛ ko de donc nin kɛnɛ fana n'a bɛ sigi an tɛ se ka taa n'an m'an ka autorités fo an ka préfets bɛ yen an ka conseillers cercles bɛ yen faamaw ka ca donc an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ an kɔni bɛ se ka min fɔ an kɔni ta ye duwawu de ka ɲɛsin karamɔgɔ ma ani président n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen vraiment nin kɔni nin diyara ne ye k'i sen da ka na yan ka na f'an fo n ka denbaya la donc bonya tɛ tɛmɛ o kan bonya bɛ Manden bonya masigi bɛ
Falhamdulillahi rabbil alamin ni foli ni waliɲuman dɔw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ kɛɲɛba balabugu balonci kɛnɛba kan mawludu wajulu labɛnna ye jamiyatu ansardin fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna ni zigiridaw ye ani kalimandaw denmisɛnninlakaw sɔrɔla kana walandaw di diinɛ walandaw kan u y'o min kalan jamiyatu ansardin ka kalanyɔrɔ la kɛɲɛba an ka jɛ k'olu seereya Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa salim tasliman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ad-dallul awal lamun folofolo min hayati rasulullahi ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ala ka kisi nɛɛma b'a ye seydina muhammadin an kuntigi muhammadu wa rasulullahi o de ye ala ka ciden ye ila nasi ka taa mɔgɔ ma kɛ fatan bɛɛ lajɛlen wa akiru anbiya'in ani nabiɲumanw laban wa imami rusul ani kiraw ɲɛmɔgɔ ja a nana bidine l'islami ni silamɛ diinɛ ye alezi o min la yakballahu ala timinɛli kɛ yawmal kiyamati alikiyama dojɔ diinan diinɛ foyi la gayraho min tɛ silamɛ diinɛ ne kun y'a denmuso a n'a kalanden a n'a balimamuso ne ye Fatumata Ture Umar Ture denmuso an b'an karamɔgɔ fo ne ye Abubakar Tarawele ani Madani Tarawele o ko sisiba kɛra mɔgɔ min an b'o tigi fo ne ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim tasliman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kala nabiyo nabi ɲuman ko sallallahu alaihi wasallam ala ka kisi nɛɛma jinga ka ayatul munafiki silamɛ nafiki tamasire salasun o ye saba ye iza adasa ni n'a bɛ baro la kezaba abingalo tike waiza wa ada na eleduta aklafa ababoroto waiza utimina nidarala kana abijanfa hadithun sharifun nasa kortale kara rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kirago kisi nɛɛma b'a ye inalaha i k'a dɔn ala la yanzuru a tɛ filɛli kɛ ila suwarikum ka taa a togoyaw ma wa amwalikum a n'a ka nafolo walakinna nka yanzuru a bi filɛli kɛ ila kulubikum ka taa dusukun ma wa amwalikum a n'a ka barakɛtaw hadithun sharifun ni a sakɔrɔ talen ni kun y'a balimamuso a n'a ka kalanden a n'a denmuso n'o ye Tata Ture Umar Ture denmuso ani Namɛnta denmuso an b'an ka karamɔgɔ fo n'o ye Abubakar Tarawele ani Madani Wotarako ni ko in sinsinba kɛra mɔgɔ min yɛrɛ ye an b'o tigi fo n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ni walanda nunu bannen kɔfɛ kɛɲɛba maabaw jamiyatu ansardin ɲɛmɔgɔlakaw u bɛɛ lajɛlen nana kuma galamaw ta ka foli ani waliɲuman dɔn lase naba jama ma k'a daminɛ maire préfet fo ka taa se kɛɲɛba député ma fɛn minnu bɔra u da laseliw la an ka jɛ k'o baaraw seereya. Amsadina ni baara a diyata ɲɛ bonyata ma k'a lɔn i bɛ mɛn na diinɛ ko le ma jamana ko le ma hami yɔrɔ mɛn o ko bɛn kɔni tɛ bɛn kɔni ka mɛn o ka dun jamana kɔnɔ ka dun dugu kɔnɔ la a ye bɔra mun tɔ tilingo ala ka k'i ɲɔgɔn ye
k'a fi ɲɔgɔn ye maire député commandant nakɔntɔn'o bi yen madame Haidara a kidenw minnu bɛ jan nakɔntɔn'o bi yen bonya mɔgɔ y'olu mu ɲagajama jɛnɛya jan bi a ni bonya dɔ le mu idun bɛ bonya nta ni k'a lan kan mais nakɔntɔn'o bɛ jɔnni fɔlɔ ma dan fɔlɔ dangolu mais dangolu ku silamɛya ka dun kɛɲɛ ba jama nɔgɔn jan dangolu lu ni bɛ nin kɛnɛ kan bi ni ma fɔ ntige i ma jahoti ntokala kata kale le bunya kan alama fɛn fɛn sigi jam ni bɛ jambi nakɔntɔn'o bi bɛɛ ma men sa tawo men balu ni wo nakɔntɔn'o bi ma hambi jama nun ta kɛrɛ men to am jama sera kɛra tɛbɛn ko kan bɛ ni ɲɔgɔn tɛ hamina ko ka jara sa ko alma kɛra lanye alga la kanda alnyuma ta nyuma sagi aga jama sariku ngame wala wala mudi nyama hakatu amanga sababu nyuma fo no ye asedi sere usman madan haidara ale min kɛra nin baara nunu sinsinbaga ye maulidu an t'a fɔ ko maulidu k'a kun tɛ yen nka maulidu kun sera yɔrɔ dɔ la ni kun b'a kɛ i b'a kɛ ni jɔrɔ ye n'a ka di ye k'a sankɔrɔta n'i kɛra kɛbaga ye i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ kɛ i dɛmɛbaga jɔnjɔn ye ale min nana k'a laɲɛnamaya an b'a fɔ sijan an labanko ɲuman ala k'u dan n'a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛ don hɛrɛ kɛnɛ don n'o ye muhamadu bangeli ye toujours an bɛ min fɔ an ka kɛnɛw kan ka tɛmɛ tumana min na ni ala sɔnna ka nin donba yiri la ka nin hɛrɛ donba yiri la f'i nana ye a jama na ni ala sɔnna e kɛra participebaga ye ou bien e kɛra a ladilikan mɛnbaga ye ko e ta kana k'a la dɔrɔn n nana mawludu kɛnɛ kan mawludu jama cayara n nana mawludu kɛnɛ kan karamɔgɔ ka waajuru diyara ye ko e nana mawludu kɛnɛ kan kumakan minnu fɔra e ka tata kɛra jumɛn ye o la kɛrɛnkɛrɛnyala bi an bɛ wagati min na n'o ye an karamɔgɔ a seydi sere usman madan haidara ala sɔnna bi o ka kɛ o conseil ɲɛmɔgɔ ye mali kɔnɔ u ye thème min ta ko bɛn ani keleya ani basigi kumakan ninnu na n b'a dɔn siga t'a la an ka karamɔgɔkɛ bɛ na waajulu minɛ bɛɛ b'a ka tata t'a kɔnɔ mawludi nafa ka k'i bolo n ye kumakan m'a la min bɛ n jogo ɲumanya sabati e ka kɛ dɔ tabaga ye o la ka baara kɛ n'o ye e ka kɛ kumakan mɛnbaga y'a la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔkɛ ye nin fɔ nin jogo in bɛ ne la nin man ɲi i ka k'o bilabaga ye tumana min na n'i sera ka kɛ o kɛbaga ye siga t'a la e ye nafa sɔrɔ a la ala ka sɔn an ka kɛ o sɔrɔbagaya kɔnɔ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɛ hali bi nabaga bɛɛ lajɛlen fo ni ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ye k'a taa an ka komitew la ani an ka invitew la ani fɛn fɛn sera kɛnɛ kan yan an b'u bɛɛ fo ni silamɛya foli ye an b'u bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka karamɔgɔ min b'an bolo n'o ye alfuseni jakite ka bɔ tabakɔtɔ an ka foli b'a ye a n'a a nafabaga minnu nana a nɔfɛ an b'u bɛɛ fo k'a fɔ u nana hɛrɛ la ala ka baara in kun cɛ hɛrɛ la ala ka u kɔsegi hɛrɛ la. yɛrɛ se an bɛ bɛɛ fo fɛn m'aw natɔ sɔrɔ o kana tatɔ sɔrɔ vraiment am sardine mɔgɔw n'an y'an wele an bɛ bɔ je pense que maire bɔra sisan k'aw bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais aw jɔlen bɛ aw ka population ye mun na o de ka gɛlɛn kosɛbɛ anw ni mɔgɔ fɔlɔ minnu ye baara kɛ o ye chrétiens ye Isa Gindo n'a ka mɔgɔw n'an mago bɛ joli la o b'a d'an ma mais depuis 2007 fo ka n'an se bi ma amsar mɔgɔw n'an mago sera joli ma su an b'aw wele aw ma deli ka bila répondeur kan n'anw ye mɔgɔ 100 transfusé 75% o ye amsardine mɔgɔw ye c'est-à-dire 175 o ye amsar mɔgɔw ye vraiment amsardine mɔgɔw dan t'aw la o kama a ye dɔ bɔ an ka muso saya la a ye dɔ bɔ den saya la o kama n'a y'an wele heure o heure la an bɛ na au répond ni le 12 mai sera an ka karamɔgɔ ka bangali den o den wɔɔrɔmɔlɔ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ cadeau d'a bɛɛ ma munna amsar n'a y'an wele an tɛ na. Je pense que ni monsieur le maire ye fɛn fɛn k'aw ye a ka kan o ka dɔgɔ aw la parce que aw jɔlen bɛ ni jɔdaba ye
an b'a ɲini Ala fɛ aw bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'a k'aw ye nin donba in lahɔrɔma kosɔn merci. An kɛlen ko ka tanga ɲini Ala fɛ an b'an sinsin ni se tigɛ Alahu Taala tɔgɔ barikama ye a tila ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'o kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Ahamadu Basiru an b'o min ka bangeli kɛnɛ kan an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fɔ bi sun ye su dimanba le duwawu jaabi suru an bɛ foli tɛnku ka taa an ka karamɔgɔ la an ka kayidu Bahawudin Sarafudin Nurudin El Musri Dailal Kitabi wa Sunna Stade Zewaza ka bɔ yan fɔ Bamakɔ Omnisport kɔnɔna ye 26 mars kɔnɔna la an b'a fɔ k'a barikada ale min ye nin kɛnɛ yanga diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a yanga Mali kɔnɔ ka se k'a ɲɛnamaya san wɛrɛ Ala ka san wɛrɛ yira an na an b'an ka karamɔgɔ fɔ k'a barikada kosɛbɛ karamɔgɔ min ma jigilen bɛ n'a sabalilen bɛ wa a mankutu a se ka kontan ni m'a fɔ Serif Sumani Madani Hayidara ka jɔnkɛ a bɛ kontan f'a bɛ muɲɛ ya Rabi diinɛ in laseli ko ɲuman Ala k'a d'a ma fɛn fɛn n'i y'i sen ta ka se nin kɛnɛ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ Ala ka n'a sini jurubi segin wa Ala ka bɛɛ hamina dilan kɛrɛnkɛrɛnniyara Amsardi ni muso an b'u fɔ k'u barikada k'u ni cɛsiri u ni jihadi u ni timinandiya ka tila k'an furucɛw fɔ olu minnu sɔnna k'an bila an ka se ka diinɛ in baara komi a ka di Ala ye cogoya min na an b'u fɔ k'u barikada salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Keɲebakaw aw bɛɛ ni su Amsardi ni mɔgɔ aw ni su kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye a nisɔndiyalen don depuis ne ma kɛ député ye aw bɛ kɛnɛ o kɛnɛ sigi n bɛ kɛ kɛnɛ in kan ka na dɔ fara kan jama min bɛ yan a kɛra cogo o cogo Ala bɛ maa kelen fɛ an na yan janfa min b'an ka jamana kan ni maire da sera ma sisan ne ta tɛ n y'a mɛn yɛrɛ n y'a ye de n senba kuma la n y'a ye de janfa don a janfa in fɔbaga tɛ fɛn wɛrɛ ye aw société civile janfa in fɔbaga tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye an députéw n'an b'an jɔyɔrɔ fa janfa min b'an kan a ka girin ma mais min daminɛlen filɛ nin ye hakili la faamuyali bɛ kɛ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa bonya kɔnɔ karama kɔnɔ mais k'a dɔn k'a fɔ danbɛ b'an fɛnɛ na o tuma n bɛ dugawu ɲini k'aw fɛ jama in aw ka dugawu kɛ janfa min sirilen b'an ma Ala ka janfa in tiɲɛ Ala ka janfa in tiɲɛ hali bi Ala ka bɛɛ nati jamana kɔnɔ Ala ka hakili kɛ kelen ye an bɛ wagati min na sisan opposition ko ni majorité ko t'a la dɛ n'i ye maliden ye ni Mali tɛ yen don min i bɛ kɛ kɔ wɛrɛ i bɛ kɛ dɔ fɛn wɛrɛ de ye mun tɛ maliden ye o tuma an k'an cɛsiri an ka Mali la cɛsiri min b'aw bolo Amsardi ni mɔgɔw ka da aw ka gidiba in kan min cɛsirilen don Mali depuis jisuma bɛ bɔn a kan boulevard de l'indépendance la ne bɛ ka su k'o kun ka na sinsin ka na se bi ma bolo tɛ se ka biri tile da la o tɛ se ka kɛ o limaniya ni cɛsiri min b'aw la dusukun ɲuman mun b'aw la limaniya mun b'aw la n b'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu kɛ Ala ka jamana in sumaya n kun ma prévoir k'a fɔ n bɛna intervention kɛ mais min bɛ yen bi aw ye n ci min na n ye mun ye ni n ma f'aw ye n y'aw janfa Ala kana tɔn k'aw janfa Ala ka jamana in bɔ janfa kɔnɔ. Donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma
an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ wasalen de ye nin kɛnɛ ni ɲɔgɔnnaw ka dɔgɔ ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko jama min bɛ kɛnɛ in kan foyi foyi tɛ se ka nin sɔrɔ ni diinɛ yɛrɛ tɛ diinɛ ko dɔrɔn de bɛ se ka nin jama in sɔrɔ donc o b'a jira k'a fɔ ko hali bi diinɛ bɛ taalen ɲɛfɛ an ka jamana na an fana an k'an janto an ka diinɛ na o de bi jamana taa ɲɛ o de bi jamana basigi jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko ka thème dɔ ta ɲinɛ ni o ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogo min na anw bolo nin ye koba de ye nin ye fɛn min ni an mago bɛ nin de la bi parce que n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ minnu fɔra kɔnɔ ne ɲɛ su bɛ ka taa olu y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya ba bi jamana kɔnɔ o dogolen tɛ mɔgɔ si la donc an b'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛbaw ye minnu na ni dugawu bɛ se ka kɛ walasa hali bi jamana ni a bɛ se ka kisi cogo min na walasa jamana ni a bɛ lahalaya min na a bɛ se ka bɔ o la donc o ti ɲɛ ni bɛɛ lajɛlen ma dugawu kɛ nin kɛnɛ ninnu y'a kɛnɛbaw ye an bɛ foli lase an ka karamɔgɔ ma n'o ye Usman Sherif Madani Ayidara ye ale ka kuma a ti se fɔ ma bilen parce que an hakilila k'a fɔ a bɛ hakɛ min na bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ jɔda min na a kun ka gɛlɛn don min na ale de wulila k'i jɔ marifa t'a bolo foyi t'a bolo ala ni a yɛrɛ ka danaya ka se ka kuma walasa jamana bɛ se ka basigi donc an b'a jira k'a fɔ bi jamana basigili karamɔgɔ Ayidara jɔyɔrɔba de b'a la diinɛmɔgɔw jɔyɔrɔba de bɛ jamana in basigili la salon kerecɛnw tun bɛ kɛnɛ in kan an ko mɔgɔw bɛɛ k'a dɔn alihamudulilayi rabil alamin anw ka jamana ni fɛn dɔ bɛ anw bolo a ka bon ni ko caman ye anw ka diinɛw bɛɛ bɛ don da kelen fɛ u bɛɛ bɛ bɔ da kelen fɛ o kɔni an k'an jija o ka to an bolo parce que o ye fɛnba de ye min n'a bɛ jamana basigi n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kerecɛnw n'u bɛ kɛnɛ kan sisan u tun bɛna kuma min fɔ n b'a dɔn yanni su ka se yɔrɔ dɔ la i b'u ye kɛnɛ in kan yan o mɔgɔw don ale bi ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn ɲinɛ mawuludi ala y'a jira an na cogo min ala ka san caman ta jira an na hɛrɛ ni baden na ala k'an ka dugu taa ɲɛ ala k'an ka jamana taa ɲɛ ala ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛnɛ to ka jamana denw yɛrɛw kɛnɛ to bɛɛ ni hakilisigi kɔnɔna na k'an ka jamana ka se k'a bɔ nin bolo nin kan n'o ye janfanjugu min ni a fɔra bɛɛ lajɛlen a ti maa si ma dogo la bilen nka an bɛ dugawu de kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o dɔrɔn de bɛ se ka jamana nin kisi bi parce que député da sera kuma dɔ ma ko majorité tɛ yen bilen opposition tɛ yen komi o ye politiki kuma ye nka an b'a dɔn k'a fɔ waati dɔ de sera sa jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ fɛn bɛɛ ɲɛma jamana min bɛ an bolo o ye Mali de ye ni Mali in tɛ ala k'an kisi an tɛ se ka kɛ Guinéen ye an tɛ se ka kɛ Sénégalais ye anw kɔni ye Maliyɛnw ye an b'a dɔn k'a fɔ fana ni anw ma jamana ni minɛ min b'an bolo ko o ka bon o de ye jamana in ye donc mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ko wɛrɛ la i k'o de bila an ka jɛ ka jamana in kisi fɔlɔ wala a tɔ an bɛ o dilan kɔfɛ donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ala ka sini kɛnɛya ala k'a di an ka karamɔgɔ ma hali bi an bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛya a bɛ ala bolo ala k'a di Usman Sherif Madani Ayidara ma n'a kɔw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo merci ne bɛ bɔ kuma na yan an bɛ ala tanu ka ala barikada ala min sɔnna ka nin mawuludu in jira an kɛnɛ la salon an ni dɔw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ma latigɛ ɲina an n'olu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wala ɲina a kɛra anw ɲala k'a sɔrɔ an ma foyi kɛ ala ye an bɛ ala fo wala minnu y'an kɔn ala ka hinɛ la an bɛ dugawu k'i ye ala ka lahara sɔn suma di ma y'an kɔn kiti mɛn ala ka nɔgɔya an ni bɛ taa jɛmɛ na ala ka bɛɛ nɔgɔya o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sɔnna k'i senba kɔnɔ kɔrɔ ka na fara an kan
an ka jɛ ka kira bangeli nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'aw bɛɛ fɔ dantɛ foli min na ka tila ka dugawu k'aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ yarabi fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ hamina ko dogolen n'a bangelen ala de y'an da ala de b'an dɔn min sera k'a fɔ min ma se k'a fɔ ala k'a bɛɛ dilan mawuludu bonya kama wala fɛn o fɛn ye dɛmɛ min kɛ an ye dɛmɛ bɛɛ sɔrɔ an ye dɛmɛ caman sɔrɔ k'a daminɛ wari la ka taa se jisasew ma ka taa se malow ma ka taa se sukorow ma fo ka taa se tulubidenw ma fo ka taa se te ma an y'a bɛɛ sɔrɔ wala an bɛ dɛmɛ dibaga bɛɛ fɔ dɛmɛ ninnu ma di foyi kama fɔ alakira bangeli nisɔndiya ɲɛnamayali kama wala an b'a ɲini ala fɛ ni fɛn bɛ ala ni alakira cɛ ala ka ko kama ala ka dɛmɛdila ninnu ala ka falen fɛn na aw yɛrɛ hakili tɛ k'a bɛ mɛn sɔrɔ aw ye wala se bɛ ala de ala ka k'a ka sebagaya kama ala ka fɛn d'aw ma min b'a to k'aw ye kira bangeli aw ye ko dɔ k'a la n'aw b'a jɔyɔrɔ ye wala an bɛ bɛɛ fɔ ka tila ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ parce que an ka ɲɛmɔgɔw y'a ɲini an fɛ an ka baara de kɛ yan min bɛ se ka jama bɛɛ wasa an ka baara de kɛ yan tɔɔrɔ kana mɔgɔ si sɔrɔ mɔgɔ si kana na kɛnɛ kan k'i bɛ se ka degun dɔ santi mais anw yɛrɛ ka baara faamuyalibaliya kama an'anw yɛrɛ ka ko yɛrɛ dɔnbaliya kama ni mɔgɔ ye degun sɔrɔ baara in kɔnɔ an bɛ yafa ɲini k'aw fɛ aw ka yafa ma ala yɛrɛ jati kama n'o tɛ o t'an ka ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye fɛn o fɛn mana na i ka na bonya kɔnɔ karama kɔnɔ i nakun ye min ye i ka se k'a sɔrɔ hɛrɛ ni baden na i k'i sago sɔrɔ mais an ka baara dɔnbaliya kama ni degun yɛrɛ mɔgɔ min fɛ kɛnɛ in kan an bɛ yafa ɲini aw fɛ aw ka yafa ma ala yɛrɛ jati kama an b'a kɛ tuguntiya la an ka baara dɔnbaliya de don ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ ka tila ka dugawu k'aw ye ka tila ka dugawu kɛ mali fan bɛɛ fɛ komi an ka ɲɛmɔgɔw da sera a ma cogo min ani mawuludukɛla bɛ diɲɛ fan o fan fɛ mawuludu in a bɛ ka sigi yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la ala k'o kɛ ala ka na ni hɛrɛ ye mali in kɔnɔ bɛn ni kelenya ala k'o don mali in kɔnɔ yarabi an jɛra ka ɲinanta kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni baden na ala k'a to san wɛrɛ an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni baden na an bɛ mɛn ɲinina hɛrɛ la n'o ka ɲi an ma ala de b'an dɔn ala k'o d'an ma an bɛ siran mɛn ɲa tɔɔrɔ la diɲɛ ni lahara ala k'an kisi o ma wala an bɛ bɔ kuma la an ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ alhamdulillahi rabbil alamin bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ wajulukɛla Elhussein Jakite ale nana dakurunya damadɔ lase alisilamɛ jama ma alakiraba ka bangini yɛrɛ fasamanciyaw kan ka taa se ladilikan caman ma a ye minnu lase a ka wajulu kɔnɔna na an ka jɛ k'o baaraw seereya alhamdulillah su in na mawuludu i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔbaw an'an ka dugu responsable u bɛɛ bɔra ka kuma kan cogo min na an'an ka discours kalannaw bɛɛ lajɛlen da bɔra kan ko an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ mali kɔnɔ olu ka hakili jagabɔ la u ka fasoden ɲumanya hakilinaw u sera ka min yira ko ɲina mawuludu ko k'a lajɛ ko hali bi ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye ka labilasiraliw kɛ ɲɔgɔn ye tɛmu kɛrɛnkɛrɛnnen kan walasa crise min bɛ jamana kɔnɔ ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo di i y'a faamu n'o ye ko ka kuma mun kan ka walawalaliw kɛ ka ɲɔgɔn madɛmɛ pour que ko basigi bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na basigi bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na ani jamana yɛrɛ bɛ se ka lakana kisi bɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo di a y'a faamu an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw u sera ka min sɔrɔ ka dugu jamana yɛrɛ marabagaw k'u madɛmɛ n'a ye o de ye nin ye donc o la o ye fɛn ye fɛn ni ka taa sɔrɔ ni gɛlɛya ko kun don na min gɛlɛya a fan caman o banna kaban a fan caman o banna kaban parce que mun na kɔrɔnaw ko ten ko bana dɔnni o de ka gɛlɛn ɛlɛ ka tɛmɛ bana furakɛli kan donc n'a dɔnna an yɛrɛ fɛ ka ban ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ko mako bɛ jɔlen mun na ko walasa jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na ko mako bɛ jɔ fɛɛrɛ ka kɛ ko basigi ka se ka sabati ani c'est-à-dire lakana sécurité o ka se ka garanti ko o de y'an ka problème fanba ye bi hami kɛlen don ni min ye ko o ka se ka kɛ
deke no o fiɲɛ donna ko fiɲɛ bɛ kaba o dɔnni de ka gɛlɛ o dɔnni de ka gɛlɛ ni o solutionneli ye n'a faamuna ɲɛ ma parce que ni fiɲɛ ma dɔn dilanni yɛrɛ tɛ se ka kɛ fiɲɛ de bɛ dɔn fɔlɔ ɛlɛ ka sɔrɔ ka dilanni kɛ comme ça ni fiɲɛ dɔnna dilanni o bɛ se ka sɔrɔ a la walima dilancogo bɛ se ka y'a la dilancogo min ni ka taa sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn ma dɛmɛ o la wala o sira kan an bɛ ka nɔgɔ kosɛbɛ alhamdulillah ni ala sɔnna ma yanni an wuli cɛ an ɲɛmɔgɔw ye an bila baara min na ɛlɛ an n'an seko k'a la mun kosɔn tɔmɔta ka se ka sɔrɔ naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ nka yanni an ka se o bɛɛ ma an sigilen don silamɛya de tɔgɔ la ka kɛ ni sigi jumɛn kɛrɛnkɛrɛnya la ka kɛ ni mawuludu sigi ye ka kɛ ni mawuludu ye mawuludu ye mun ye kuma dɔ la a bɛ se ka dɔ hami komi kuma la n'a kɛra surakakanfɔ ye o ma nɔgɔn mawuludu de kɔrɔ ye di ko bangeli nka mɔgɔ bɛ bi k'e bɛ lamɛnni kɛ silamɛya la dɔɔni n'a fɔra mawuludu o ye de n'a ɲininkali kɛ tuguni ko mun don a kan ka dɔ i fɛ ko fɛn min b'a fɛ ka fɔ o la o mawuluduba min n'an bɛ sigi san o san k'a kɛ ka kɛ ni kɛra Mustafa alayhi salatu wa alayhi ka kɛ n'a bangeli ye ani ka kɛ ni a bange kalo ye o ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni ka taa sɔrɔ n'an bɛ sigi o la k'o baara kɛ o ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an bɛ sigi o la k'o baara kɛ silamɛya tɔgɔ la o la yalima an ka discours kalanna ale bɔra k'a fɔ e ni ne y'a mɛn ko yanni an yɛrɛ ka sigi fɔlɔ ko mawuludu k'an bɛna nisɔndiya kɛ kira bangeni na k'an y'a sɔrɔ ala n'a ka mɛlɛkɛw tilala la k'an y'a sɔrɔ ala n'a ka mɛlɛkɛw tilala la an b'a fɔ a ye ko tiɲɛ dɔ kɛ a y'a ka kuma ta yɔrɔ ɲuman na mais o la ne mago tɛ jɔ i la ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ ka da ka laɲini ma an bolo su in na ni ala sɔnna a ma o waatiw fɛnɛ commencera ka degun k'a fɔ kuma min na kira alayhi salatu wa alayhi ala bɛna a bange waati min na ala ye kabako caman kɛ i y'a faamu n'i y'an ka kitabu lajɛ o kow tɛ ko dogolenw ye tuma dɔ la n mako tɛna jɔ o la k'o bɛɛ d'i ma n b'a ka kuma tiɲɛtigiya ye an ka awal masdar kɔnɔna na n'o ye Qur'ana ye al-Qur'an al-Karim e ka kumakan kelen ta o la ala ka kumakan na dɛ dès que ala sɔnna k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ kaba ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi yani ka se anw ma fɔlɔ n b'a fɛ ka discours ka kumakan ne tiɲɛtigiya ye a ko yani anw kana sigi k'an bɛ mawulu kɛ ko ala n'a ka mɛlɛkɛw tilala la kabako minnu kɛra ka tɛmɛ ala ye minnu kɛ kira bangeli la n kan t'o ma n t'a fɛ ka so o ma su in na an k'o kitabu to yen ɲankuma ni dɔ ko k'a ma da o kitabu la o bɛna dan ne ni e ka dalilu la nka silamɛ bɛɛ dalen don min na n'o ye kuranɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko ne ala ani n ka mɛlɛkɛw ayiwa anw bɛ sɔli kɛ anw sɔlilen don an bɛ sɔli kɛ da'iman bankuma t'a la dɛ yusɔluna anw bɛ sɔli kira Mustafa kan o kɔrɔ ye olu bɛ a kɛ anw yɛrɛ ɲɛsaw parce que anw da ma daminɛ fɔlɔ ala ko ne ni n ka mɛlɛkɛw b'a la nka solatu a ta i k'a lajɛ yalima solatu e ni ne bɛ min fɔ la o tuma ala n'a ka mɛlɛkɛw de b'o fɔ la wa d'accord ni mɛlɛkɛw y'o fɔ e ni ne ta ɲɔgɔnna fɔ k'a fɔ allahumma salli ala muhammad ni mɛlɛkɛw y'o fɔ an b'a fɔ ahan kɛ o tuma ala yɛrɛ bɛna mun fɔ
parce que o kɔrɔ de ko allahumma salli ala muhammad aw ala sayyidina muhammad ala nɛɛma ni kisi kɛ an kuntigi muhamadu kan walima ala nɛɛma ni kisi kɛ muhamadu kan anw dɔ ɲinina ala de fɛ wa o tuma n'ala ko k'a bɛ sɔli ala bɛna o ɲini jɔn de fɛ sa ko k'o k'a kan i b'o to yen sɔli yɛrɛ lafsu k'a fɔ ko sɔli fɛn dɔ de don f'i ka a laɲini faamu ko ala ko ne ni n ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli kira kan sɔli laɲini ye mun ye e b'o dɔn ko ka kuma ɲuman fɔ ka kuma ɲuman fɔ ka taa mɔgɔ ma kuma ɲuman se ka fɔ ɛlɛ ni ŋaniya ɲuman tɛ wa kuma ɲuman yɛrɛ se ka fɔ fiyewu fo kumaba yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka tila ka nisɔndiya ni kuma fɔtɔ ye parce que hali ni kuma ka ɲi n'a fɔtɔ ni ma nisɔndiya n'a ye n'i y'a fɔ i n'a fɔ kumajugu kan ka fɔ ni fɔcogo min ye kuma in bɛ tila ka kɛ kuma tiɲɛnen ye donc pour que ka se ka kuma yɛrɛ kɛ kuma ɲuman ye fo kumaba yɛrɛ k'a ka nisɔndiya jira o la n'ala ko ko ale n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli kira kan an b'a fɔ ka nisɔndiya ni kira muhamadu ye an y'a sɔrɔ ala n'a ka mɛlɛkɛw de y'o daminɛ parce que sɔli ye kuma ɲuman ye ŋaniya ɲuman don ka taa kira mustafa ma o la o se ka kɛ fiyewu fo a kɛbaga yɛrɛ ka kɛ nisɔndiya la a waati la o la i b'a ka kuma tiɲɛtigiya k'a fɔ ni nisɔndiya don ni kira muhamadu ye ko ala n'a ka mɛlɛkɛw y'a daminɛ wa ala tilala k'a fɔ yɛrɛ tun ko sɔllu alayhi wa a ye nɛɛma ni kisi ɲini ni ala fɛ n k'a kɛ muhamadu kan e maa min bɛna sɔli kira kan yalima i b'i ŋaniya juguya de ka sɔli kira kan wa walima i b'i nisɔngoya de ka sɔli kira kan wa n'o kɛra a bɛ fɔ k'e ka sɔli ma a laɲini sɔrɔ sɔli kɔrɔ tɛ foyi ye ko ni i ye kira tɔgɔ mɛn walima n'i ye kira tɔgɔ fɔ walima n'i yɛrɛ y'a laɲini k'i bɛna fɛn fɔ kira ma k'i ka ɲuman fɔ a ma wa o se ka kɛ ni nisɔndiya tɛ n'o tɛ a bɛ fɔ ko a ma kɛcogo ɲuman sɔrɔ la fo kuma ɲuman fɔba pour que k'i ka kuma ɲuman accompagne a ka dɔn k'a fɔ ko e ŋaniya ka ɲi i ŋaniya bɛ dɔn mɔgɔw fɛ ni e yɛrɛ ka i bɛ kuma fɔ ni intention min i ŋaniya bɛ dɔn n'o de ye hali n'i ye ɲuman fɔ n'i m'a fɔ ni cogoya ɲuman ye i ka ɲuman a bɛ lafili o la ala n'a ka kira olu tilala nisɔndiya la kira muhamadu kan ka ko anw ye ɛlɛ surtout yɛrɛ ala m'a fɔ ko an y'a kɛ ko a ko de ko an b'a kɛ c'est-à-dire anw b'a daminɛ k'olu to a la wa anw bɛ tila ka bɔ yen tuguni ka ala to a ta la o la i b'a ye k'a fɔ ka sigi ko mawuludu kɛnɛ an bɛ kɔrɔlen ko la wa an bɛ sira kɔrɔlen kan min ni ka taa sɔrɔ dali masa yɛrɛ ale ye sira min bɔ ka bila k'an ka taa o kan i b'o to yen ka nin kɛnɛ ninnu sigi k'an bɛna jɛrɛ yan su in na a kun tɛ foyi ye fɛnɛ ye tuguni ɛlɛ fɔ k'ala barika da ka da ka ɲuman kan ka dɔn ɛlɛ ye ɲumantigi ye ala ko a ma kuranɛ kɔnɔ a ko kira ka hakɛ la ko wama arsalnaka ila rahmatal alamin suratul anbiya a ko a ma kira ci foyi kama fɔ danfɛn bɛɛ ka hinɛ a ma fɔ ko hadamadenw ka hinɛ ɛlɛ a ma fɔ ko muminun ka hinɛ a ma fɔ ko silamɛw ko ala ye fɛn fɛn de da ko o dɔɔnen don walima ala o dɔn tɛ koyi ko kira de cira ka kɛ danfɛn bɛɛ ka hinɛ o la n'ala de hinɛ nana ni kɛra mustafa ye an kan ka ala barikada ni o kɛra mustafa yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔli ye an fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ala ye a ka diɲɛnabɔ bɛɛ don min ma o don man ka kɛ dɔ la fililen o kan ka se ka dɔn an fɛ o don kan ka kɛ don ye don min ni ka taa sɔrɔ n'a kan ka barikada o don kan ka kɛ don ye ni ka taa sɔrɔ don min n'a kan ka barikada parce que munna an b'o dalilu sɔrɔ ala ka kuranɛ sɔran caman na kelen ala barikadalen ala y'an lasɔmi ni suratu bakara la ala b'a fɔ an ye a ko uskuru ni askurukum
ala ko amma qur'ane kono fi suratul baqara ako ayni ala kofo ayni ala kosuma aka li halawla dala fo damate aka kebarawla woluma ku kene ala yɛrɛ sago ye ala ko n'o kɛra don ko askurukum ne ala yɛrɛ n'aw kofɔ n ka mɛlɛkɛw ye ka n ka kumakan cɛntigɛ aw ye kuma min na nɔngo mɛlɛkɛw ma ko inni ja'ilun fil ardi khalifa namungela ala ko mɛlɛkɛw ma kuma min na a bɛ na adama da ka bɔnaw latigɛ u ka ɲɛnɛmaya dugukolo kan a ko mɛlɛkɛw ma ko inni ja'ilun fil ardi khalifa a ko n bɛ na kotoba dɔ bila dugumakolo ka jinɛw ta bɔlen kɔfɛ ala mɛlɛkɛw ko ala ma ko ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddis lak mɛlɛkɛw ko ala ma cogo di wala jinɛw nana ka na dugumakolo cɛ ni fitinɛ ni jeli bɔn ye a fɔ i bɛ sɔn ka danfɛn wɛrɛ dilan k'u bila ye tuguni wa o fana kana na dugumakolo tiɲɛ ka jeliw bɔ ala anw b'i bɔ bonyaba ye ala anw b'i bɔ tanuba ye ala ko mɛlɛkɛw ma a ko inni a'lamu ma la ta'lamun a ko ne bɛ min dɔn aw t'o dɔn a y'a sɔn k'u dan k'u bila yen min bɛna kɛ aw bɛna bɔ a kalama faliza ala ko askurukum n'aw ye ne kosuma aw ka lihalaw la aw ka kumakanw na k'i ka kumakan k'a kɛ ala sagonata ye ɛlɛ i ka cogoyaw i ka kɛbaaraw k'u woloma k'u kɛ ala sagonata ye comme ça a bɛ fɔ ko e ye ala kosuma ala ko n'o kɛra don n bɛ na aw yɛrɛ fana ko fɔ mɛlɛkɛw ɲinɛ k'a fɔ a ye n ka jɔnw layɛ aw ko minnu kana da ka bila dugumakolo kan wa u filɛ nin ye aw ko k'u tɛ ɲuman kɛ ɛlɛ u filɛ nin ye ɲuman na ala seginna a ko washkuruli wa a ye ne ala barikada a ye barikada kɛ ni ala ye n ka ɲumanw la a ye barikada ka ɲɛ ala ko wala takfuruni ɛlɛ aw kana ni ala fitiriwaleya n ka ɲumankɛlaw la aw kana fitiriwaleya n ka ɲumankɛlaw la o la o b'a yira an na toujours k'a fɔ ade jɔn ka ala barikada o ye laɲini belebele dɔ ye hadamaden kan ka min sabati i mana kɛ cogo cogo la namugela i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la bon barikada si tɛ yen barikada min fana ka bon ka tɛmɛ fɛn kan ala ye fɛn min d'i ma n'o bonyana ka tɛmɛ fɛn tɔw kan wa jɔn ka barikada fɛn foyi tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ mawuludu kɛli kan ka da ka bonya foyi t'i bolo min ni ka taa sɔrɔ n'o fana ka bon ka tɛmɛ mawuludu kɛli kan adamaden k'a k'i hakili t'o la n'a faamuna o cogo la ko mawuludu kɛli ko an k'an k'a kɛ ka da ka mun na ala barikada don wa ni ka taa sɔrɔ ni ladegeli b'a la an b'a la ka dalimasa n'a ka mɛlɛkɛw ladege bɔ ta ka bɔ yen ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la k'an bɛna segin nin don in na ko ka n'o kɛ wa an b'a fɔ awɔ kuranɛ y'o fɔ an ye parce que mun na n'i ye suratu ibrahima layɛ a aya 5 na ala b'a fɔ an ye tuma min na a b'a la ka musa lakalan an ye a n'a ka mɔgɔw alayhi salam ala b'a fɔ an ye o la a ko wazakiruhum bi ayyamillah ala ko musa ma a ko a fɔ i ka mɔgɔw ye i k'u hakili jigi don na don minnu kɛra u ka ɲɛnɛmaya la donbaw ye ala ka donbaw ka ɲɛnɛmaya la u ka hɛrɛba sɔrɔ don u kisi don ka bɔ halakiw ma u ka natafɛnbaw sɔrɔli ka d'u ma waati min na ko u ka donba ninnu ko u hakili jigi u ka ala ko ɲuman dɔn o donbaw la n'i ye ala ko ta ka bɔ yen n'a tila hali an ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔ n'a tila journée bɛ yen don dɔw bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ don minnu talen don k'a bila ko ka baara yɛrɛ dabila bi don in na pewu mun kama namugela a asulu a source a bɛɛ ye wale ɲuman dɔ ye ka don kɛ tasebilaw ye
sadi hakili yɛrɛ bɛ fɛn dɔ ɲini ka sɔrɔ a yɛrɛ ka taa sɔrɔ a ma fɔ a ye o n'adamadenya sera k'o dɔn k'a fɔ ko o ye fɛn ɲuman ye silamɛya kan ka se ka o sɔrɔ ka kɔn hadamadenya yɛrɛ dɔnni ɲɛ debo salala ko kira ma n'o ye Musa ye ka tila k'a fɔ kira Muhamadu ye k'a fɔ an ye a ye min fɔ Musa ye de k'a k'o fana fɔ anw ye kuranɛ kɔnɔ ko wazakirhum bi ayamillah ko ka an ka taasi ka hakili jigin kɛ an ka donbaw la min ye Ala ye donba minnu k'an ye donba si tɛmɛnen tɛ silamɛ bolo hakika yɛrɛ la ka tɛmɛ mawuludu kan donba si tɛ yen k'o ye ka don bonyanen don min bɛ bonya i bolo ka tɛmɛ mawuludu kan ka tɛmɛ kira bange don kan parce que i bɛ fɛn fɛn de la k'a fɔ ko silamɛya de ye bonya o bonya d'i ma a bɛɛ sɔrɔla mun kɔfɛ kira Mustapha nalen kɔfɛ dugukolo kan ka sɔrɔ ka a ɲɛf'i ye ale ka sɔrɔ k'i bila sira kan o la n'an y'a ye an b'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu kuma dɔw la an bɛ obligé an bɛ wajibiya kuma dɔw la ka ninnu lakale parce que mun na n'an da delila ka tɛ ko bitugu ko mawuludu ko hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ mɔgɔya la ko a kɛcogo yɛrɛ bɛ wasa kɛ an b'a fɔ awɔ nka adamaden bɛɛ ka faamu tayɔrɔ tɛ kelen wa dɔ k'a fɔ dɔ bɛ bɔla e kɔrɔ a bɛ taa sigi mɔgɔ dɔ de kɔrɔ na min kɛra tiɲɛ dadelen nkalon kuma la o b'a sɛgɛn i y'a faamu tiɲɛ dadelen nkalon kuma la b'a sɛgɛn wala kuma dɔw la an bɛ obligé ka nin dalakan surumaniw di an k'a dɔn k'a fɔ ko baara min bɛ kɛ la tiɲɛ yɛrɛ la hali ni ka taa sɔrɔ ni a kun ma fɔ fiyewu an ka karamɔgɔw fɛ k'a ni kɛlɛ ka kɛ Ala ka diinɛ la an yɛrɛ kun kan ka ɲininkali kɛ karamɔgɔw la o yalima a bɛ se ka kɛ wa n'o ye kira bangedon mana se ka fara ɲɔgɔn kan walima ka ko dɔ k'a la min bɛ se ka a jira dugukolo kan k'a fɔ ko koba kɛra nin don ye ɛlɛ fo ka taa sɔrɔ fo ni mɔgɔ min yɛrɛ fisaya ka tɛmɛ kira kan fo ni mɔgɔ min yɛrɛ fisaya ka tɛmɛ Ahmad al-Bashir kan parce que mun na hadamaden kelen kelen si tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen ko a bangedon y'a bolo don fitinin ye a ye n'o sɔrɔla mɔgɔ la o kɔrɔ i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kodɔnna bɛɛ bangedon ka bɔ a bolo kodɔnna bɛɛ bangedon ka bɔ a bolo wa kodɔnna bɛɛ bangesan ka bɔ a bolo o de y'a to kuma la ni min yɛrɛ fɛrɛla dɔɔni o de bɛ jama hamari ɲɔgɔn kan ka jaba ma k'a fɔ ko mun bɛ bi k'ale ka sankun bɛ bi ye k'ale ka anniversaire ye bi ye i y'a faamu wa o dama tɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ ko bangedon tɛ ko denni ye bangesan tɛ fɛn denni ye i tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye fiyewu ko e yɛrɛ bɛ hali jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ jamana kɔnɔ fo mako ka jɔ i la i ka dossier la ko i bangena san min na i bangena don min na ko o bɛɛ ka se ka dɔn i y'a faamu comme ça i ka demandiw kɛtɔ i ka administration yɔrɔ dɔw la walima i ka carte d'identité olu bɛ ɲini k'a ka dɔn ko kari ye mɔgɔ jumɛn a bangena san jumɛn a bangena don jumɛn o bɛɛ bɛ dɔn ka bɔ a la nka n bɛ segin ni yɔrɔ jumɛn n'a sɔn ni maa min kɛlen don ka i yɛrɛ kun fisaya ka tɛmɛ kira Muhamadu kan e b'i sen bɔ nin donba in na n'o tɛ ni bangedon ma dɔgɔya i bolo e yɛrɛ y'a dɔn ko mɔgɔ min ka fisa n'i ye o bangedon se ka dɔgɔya i bolo cogo si e m'a faamu wa n tɛ kuranɛ kɔlɔ bɛɛ de ye koyi n bɛ bɛɛ dɔnni de la sisan n'a bɛ fɔ ma k'a fɔ ko kodɔn Ala ko n ye nin o nin da n y'a garanti ni dɔnni dɔ ye misi t'o f'i ye a ye mɔlimu t'o f'i ye Ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ko fa alhamaha fujuraha wa taqwaha a ko ni o ni n ye kodɔn dɔ bila la min bɛ se ka ɲuman ni juguman woloma ye o la o kodɔn de kuranɛ to yen i ka hadisa to yen i b'a ye don kodɔn yɛrɛ la kodɔnna bangedon ma dɔgɔ a bolo fewu
bon ne yɛrɛ sɔnna ko e bange don tɛ don fitinin bolo i dara la ko mɔgɔ min ka fisa n'i ye o bange don kan ka bonya e bolo ka tɛmɛ i yɛrɛ bange don kan o la n'o kɛra tuma min na ɛlɛ a bɛ dɔn k'a fɔ ko ja e kɛn bɛ ka bonya dɔn Mustafa la nka ne ko kɛra bange don o ko ka kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ nka i yɛrɛ bange don quand même o kɔni ka bon i bolo o la a bɛ fɔ ko e kɛlen don ka i yɛrɛ kun fisaya ni kiraba ta ye i kɛlen don k'i yɛrɛ kun fisaya ni kiraba Muhamadu ye ala n'o kɛra ni o ye jɔn dusukun sɔrɔ ka ban a na min kɛra o ye halaki selen ye ala k'a ni aw kisi o ma wa foyi t'an bolo ɲɛnɛmaya in kɔnɔna na min ka bon ka tɛmɛ kira Mustafa bangeli kan na min kɛra ka na foyi ɲini min ka bon n'a ye ka da ka kuranɛ y'o fɔ an ye walasa ka perepere latigɛ an ye i bɛ ala ka kuranɛ aya dɔ layɛ n'o ye suratu Yunusa ye suratu Yunusa kɔnɔna na ala ye an lasɔmi a ko an k'a dɔn an bɛ fɛn fɛn de ɲini nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔna na a bɛɛ fitinin ye fɛn min n'an kan ka ɲini tiɲɛ yɛrɛ la n'o de ye fɛn ye fɔlɔ hadamaden ka bonya bɛ sɔrɔ la a ko kira k'a fɔ an ye a ko kul bifadlillahi wa rahmatihi fabizalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un ala ko kuranɛ kɔnɔ suratu Yunusa la aya 58 na ko kira k'a fɔ an ye a ko ni ala ka fisamandiya ye a n'ala ka hinɛ a y'o min k'an ye ala ko n'a dan'o ma sa fabizalika falyafrahu ko n'a dan'o kɔni ma ko jɔn aw ka kan ni nisɔndiya ye aw ka kan ni nisɔndiya ye ka ɲagali ka joie kosɛbɛ o la an bɛna sa ala ka fisamandiya o ye jumɛn ye n'a mun gɛlɛya ala ka fisamandiya a y'an da ka hakilina ma ka tila ka anw dɛmɛ k'a kɛ silamɛ ala ka fisamandiya ye ka da ka mun na i bɛ nabila Musa jateminɛ Musa alayhi salam don dɔ la k'a to a ka wula kɔnɔ taama la a bɛ taama la a tɔɔrɔ la ka cɛ dɔ kumakan mɛn a b'a la k'a fɔ ko alhamdulillahi faddalani ala khasirin mimma khalaq a ko ala min n'a ye ne fisamandiya ka tɛmɛ a ka danfɛn caman kan kɔni ala jɔn ala tanukan ka don tulo la Musa ye nin kumakan in mɛn tuma min na a ye kumakan in fɔbaa yɔrɔ ɲini a taara sɔrɔ cɛ dɔ b'a la ka kumakan in fɔ cɛ min ni ka taa sɔrɔ sen t'a la bolo t'a la a kulukutu de dalen don kuluwo kɔnɔ a b'a la k'a la barikata barikata bɛ ye koyi ala tanu bɛ e ye ala e min ye ne fisaya ka tɛmɛ i ka danfɛn caman kan i ye min da Musa ko cɛ ma a ko e ka ala barikada yɔrɔ jumɛn dɔ de ye sen t'i la bolo t'i la e ko k'ala ye fisaya ka tɛmɛ caman kan sentigiw ni bolotigiw kan ko jumɛn don a ko Musa ma ko walahi ko ne kan ka ala barikada ka da kan ko ala ye ne bonya kosɛbɛ ka da kan mun na ko ala ye ne da halakani musliman ala ye ne da ala sɔnna ka hakili ɲuman diya n ye silamɛya faamu ka kɛ silamɛ a ko a da o ma Musa walahi ala ye bonya bɛɛ kɛ ne ye ala ka fisamandiya a kuma min n'a sɔnna ka ne ni e kɛ silamɛ alhamdulillah an baden tv shirifila la jaba an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la tun ye an ye kɛɲɛba dugu kɔnɔ balabugu balɔnci kɛnɛba kan ka bɛn san 2019 novamburu kalo tile 9 ma u ka mawulidi nabawi kɛnɛ kan n'o ye alakiraba ka bangeni nisɔndiya ni a ɲaɲariliw ye an b'a deli Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala k'o yira an na ka foli ni waleɲuman dɔn ta k'a lase kɛɲɛba a n'a lamunu dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma tabakoto sitagili jijan jiburuya sakola bada a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Mami mi kira fene bo fe ni
te Mamadu fenete fedinyana Mamadu Alakira bangena Abdullahi de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Alakira bangena Minumbi kira fe atanu fle Makankalu de kira bangena